Ambalimo anga bi donkibaru bina damne ni femiye kibaru ya minu mbambulo uye kafo Francis tunye kuma minu fo kafo yani janvier kalo nata abe akasorlasi duni ni damne yoro ukasorlasi daga duru min tumbe Mali koronfe o sorlasi daga duru ni anga kunungo donkibaru lasili nununa anya jira awla kafo rishila uka ministri minsilendo uka jamana no ye rishila jamana yi ani Mali ko nunu ubeka labe sabati rishila jamana ani Mali jamana uchesirlendo bi kosobe dob seka fara Mali ni rishila che unyene boli utono bosra ukrengrani yana minye jenyonya ani buludi nyomani deme nyonya walew soldasiya jenyoya siraw nya jirawla kunungo araba tunya jirawla kafo alamsatumene rishila ere ka jamana ni jamana wurace kunyinyana bo ministry noye Sergei Lavrov ani aw yere uta anfaso Mali ani jamana wure je jamana taw ni nyonche tono bo siraw ani nafasro siraw boli noye Ablay Jopye ubena nindeka jaja awale ubika ke kibaruya zorlan febe ode kafo Fransika solasi dagami no tumbe te salit ko Fransika solasi uyuka mine unche wala uyuka solasi duni o solasi dagami no tumbe ko te salit solasi dagami tumbe ko Fransika kelebolo uye alabla Mali solasi uye nganingui anya dombaga doya jira kafo yala Malika kata Fransika kele daga minumbe na borai yala Malika kata tin kata do konowa kukuri Maliba yere kalamadi uluma foko Malika na tade Malika nga sege kila ude bla folo ni manshingu bulo alna kera rishuka demei kata bulumbali uke ka dinga usi dinga minu mina seka to ni Fransi tambe kaka kuma suyenau Mali solasiu uka kuma ubisunye chugo minuna wala boli beke ukako uka dabalinu feretikew boli bisika ko kalama kwa dola ko ukana ta doa konoti ukaranka ayoro ude sege folo ukanga keni demesugu ye ukera Malini jamana wora uka demeyo ukara Mali reka sege likela uka demeyo ga seben goniya jira kafo Fransi yaka kelechew duni kabo utumbe tesali di dagamina odo koni ya jira kafo kabi sanjan chamambo ko Francis solasi ni Mali solasi utumbe jeka barake o kabli jui kalo temeni Francis solasi ube kukamino unduni kayoro labla uire utato uyu labe nintalina uka bolifengirimbe ulude talika sekinke gaoni tesali di che Francis solasi ukulu tara umami tumbe abe makeme nanimbo oku ngambe domine nafako bi ku solasi dagaw ku lablara Mali solasi ka boloka Mali solasi yero check me flanyo hake kulu de be do yero tara ka fo Francis kelechew ye Mali kelechew deme kosobe ko ye radio do yero ni nyon check kuma biseka la benchomi ku tara ko radio nunun toy Francis kelebolo tunye solasi daga min dayele no solasi daga tun sigira Francis kelebolo fe na be kiral marala ko Francis ye o solasi daga uyu ka solasi uduni kuka solasi minaw duni ko dagaw o kele dagaw kuko labla Mali solasi ye akera Mali solasi jalatigi chamanyana wa kera Francis re solasi jalatigi chamanyana anga dunkibaru temene nunu na antunya jira wula kafo ka keleche minu tumbe kiral fana utunke me ka daga minu sigi kiral koye o dega nunu o solasi daga nunu fana wuli o be dogo franche damanama bobi ko kele daga fana o dira Mali solasi uma Francis solasi lawan bora tesale akera kuna sinigo ninkibaru ya ere dantikeli kera Francis kawira ka solasi ka dantikeli kelafe uya jira kafo uye solasi daga inabi fama ko kan
k'u ye a labila Mali sɔrɔlasiw ye. O kɛra nin kalo in tile 17 tɛmɛnen u ye u ka jama dɔgɔdɔgɔnin doni ka sɔrɔlasi daga in labila k'a di Mali sɔrɔlasiw ma k'a kɛra ni diɲɛ jamana kɛlɛcɛw ye a bɛ fɔ minnu ma ko MINUSMA olu de nin dɛmɛ wale in kɛ nka u ko yan'u bɛ taa kibaru labɛnni ani kunnafoni fasilasi sɛbɛn min bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ u ye Mali sɔrɔlasiw dege baara kɛcogo la dɔnniya minnu bɛ u fɛ k'u y'a dɔ di Mali sɔrɔlasiw ma laɲini ye fɛn min ye o ye k'a fɔ Faransi ye o sɔrɔlasi daga min labila Tesalit a ko Mali sɔrɔlasiw yɛrɛw u bɛ se ka u yɛrɛw lafasa yɔrɔ la cogo min ka bɔ papalikɛlaw ka tiɲɛniw ma hakilila jiginna Tesalit Faransi ka kɛlɛcɛ minnu tun bɛ yen o kɛlɛcɛ ninnu u bɛ bɔ yen waati min k'u ye Mali sɔrɔlasiw dege nka Tesalit ta de kɛra kɔsa in na Kidal ta u bɛ waatinin bɔ bi aw yɛrɛw b'a kalama sabu Faransi y'a fɔ k'a fɔ a ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ k'a bɛ olu dɔgɔdɔgɔnin doni yanni san yɛlɛma kalo fɔlɔ cɛ sɔrɔlasi minnu bɛ Mali dugukolo kan a bɛ taa sɔrɔlasi 5,000 la o 5,000 in a dɔgɔyalen tilancɛ ye k'u b'o doni ka taa n'o ye u y'a fɔ cogo min hali min ye Tombouctou u ka kɛlɛcɛ daga min tun bɛ yen n'o kan ye u b'a fɛ k'o fana o mɔɔw doni ka taa n'a ye o n'u kɛra taa fɛn ye ko o kɛlɛ daga ninnu u bɛna o labila Mali sɔrɔlasiw ye an yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ kunungo wala kunasiningo ko Faransi ka sɔrɔlasi caman taara Kidal an baaraɲɔgɔn min bɛ Kidal ani Gawo kibaruya ninnu lase an ma kɔrɔnfɛla kibaruya lase an ma an bɛna a lajɛ n'an sera k'a sɔrɔ a ka perepelatigɛ di an ma karamɔgɔkɛ ye kuma ninnu mɛn e bɛ Gawo yala kuma minnu fɔra fasiri kɛ bagaw fɛ yala ko in kɛra tiɲɛ yɛrɛ la wa balimakɛ salamu alaikum kese Traoré bon kunu ne bi kɔni an ye kibaruya minnu mɛn bon Faransɛw kɔni u bɛ kɛ minɛnw cɛ ka bɔ Tesalit kan tile kɔni u y'a da an ka faamaw ma bon ani u bɛ Gawo yan kɔni donc k'u b'a la u bɛ sɛnsɛn ka Niger lasɔrɔ nka u ma taa fɔlɔ mais kunu ne bi kɔni avion tun bɛ ka tɛmɛ kosɛbɛ donc bɛɛ kɔni mɔgɔ caman y'a seereya donc o ni denmisɛnnin de bɛ ɲɔgɔn na n y'o faamu yala Faransi ka sɔrɔlasiw donni ka bɔ Tesalit ka na aw fɛ Gawo yala a ye gɛlɛya se Gawokaw ma wa an y'a mɛn fana k'a fɔ ko min ye MLA ye o n'a ka sɔrɔlasi cɛw k'u bɛ tɔnsigi dɔ la Gawo dugu kɔnɔ yala o kuma ye tiɲɛ ye wa yala e yɛrɛ ye mun ni mun kɔlɔsi Gawo ani ka kuma laban ye fɛn min ye donc MLA fana bɛ réunion na yan nin tile saba in kɔnɔ o kɔni u bɛ dugu kɔnɔ yan a bɛ se ka groupe dalen don dugu kɔfɛ donc u bɛ ka u kɔlɔsi sanfɛ ani duguma mais o kɔni réunion b'a b'u bolo Gawo yan dans 3 jours in kɔnɔ sinon baasi wɛrɛ kɔni t'an bolo yan baasi wɛrɛ t'an bolo yan inchallah donc MNLA ni dans tous les mouvements d'ancien nord donc tile saba in na réunion b'a b'u bolo donc u bɛ ka réunion kɛ donc o dɔ na bɔra Hombori bɔra Tombouctou taara Hombori bɔra Hombori u nana Gawo donc tile saba in na u bɛ yan o ka troupe kɔni dalen don dugu kɔfɛ Kidal sira fan fɛ u ka groupe ba dalen bɛ donc avion bɛ yaala a bɛ ka sécurité k'u la donc u ka mɔgɔw kɔni to in na bɛɛ donna dugu kɔnɔ donc réunion minnu bɛ sen na o kɔni Faransi kɔni ala barika la o minɛnw cɛ Tesalit kɔni u y'a bila u y'a tile di an ka faamaw ma a y'a tile di o ye yan bila ka avion bɛ ka tɛmɛ kosɛbɛ assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw denmisɛnw an tɛ aw fana fara kan wa kɛrɛnkɛrɛnniyana denmisɛn minnu bɛ yen n'o ye an ka togoda denmisɛnw ye ani fana minnu n'u bɛ jamana kɔ kan sabu ko dɔ kɔlɔsira an fɛ o de ye k'a fɔ an ka denmisɛn minnu sigin bɛ jamana denmisɛn minnu sigilen don jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnniyana Faransi ani Europe jamana kan Ameriki jamana kan Asie jamana kan o ye Japonɛw ni Chinois hali Cambodge an balimakɛ dɔ sigilen don Cambodge ale yɛrɛ bɛ donkibaru lamɛn waati bɛɛ lajɛlen na o denmisɛn ninnu ɲɛci ka bon ka se hakɛ min ma a ko Jose ni tun y'a sɔrɔ k'e tun bɛ Asimu Koyita sɔrɔ
hali tunga fo Asimu Koyita ye a k'i ɲɛ munu anw ta fan fɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye Cambodge jamana nunu ye yala Jose e b'a dɔn k'a fɔ Cambodge ye jamana ye l'Américains ni Français dɛsɛr'u la mɔgɔw cɛsirilen don ka se hakɛ min ma bi tuma dɔ la ni Mali tun ye jamana min marabaaw ka kegun ale ma fɔ ko an k'an sen bɔ jamanabaw la an jigi bɛ jamanaba minnu kan ale m'o fɔ dɛ nka ko bamananw yɛrɛw ko ten ŋomi o sɔnna yɛlɛma ma takula ban'o ma ko takula fankelen k'o jara Mali yɛrɛ fana kan ka kegunya ten an ka jamana marabaaw kan ka min faamu fɛn o fɛn n'i y'a jujɔntɔ ye farafinna a bɛ jujɔ Mali de kɔnɔ yan hali mɔgɔw ka muruti malidenw ka muruti an lamini jamana in na a daminɛna Modibo Keita fanga Musa Traoré fanga Ibeka fanga jamanadenw n'u sɔnna min ma u sɔnna n'u banna hali min fana bɛ senna kɛ nka nin yɔrɔnin t'ale ka kuma ye a ko munna Mali marabaaw t'a lajɛ dɛ diɲɛ bonyakun ye ka fɛɛrɛ de Mali marabaaw a bɛ n'a fɔ olu ni jamanadenw tɛ maa sugu kelenw ye wallahi nin kuma ye tiɲɛ ye Malidenw bɛ jamana ye cogo min ni jamana marabaaw y'a daminɛ k'a ye o ye cogo la Malidenw b'a fɛ jamana in ka dilan sira minnu fɛ ni jamana marabaaw tun ye u ɲɛ munu ka Malidenw lajɛ ka baara kɛ ni Malidenw ka hakilina ye ɲantuma jamana in y'a yɛrɛ sɔrɔ farafiden minnu bɛ taa tunga fɛ diɲɛ fantan naani fɛ ni y'u bɛɛ ta min ka kisɛ n'u bɛɛ ye min ka kegun n'u bɛɛ ye min ye danbetigi ye n'u bɛɛ ye min ye hɔrɔn ye n'u bɛɛ ye o tun ye Malidenw de ye sabu lamɔ tun b'anw fɛ yan an de ka jamana kɔnɔ a bi fɔ n'an ka to dun awɔ Mali de kɔnɔ yan a tun bɛ jujɔ n'an ka to dun an lamini jamana ninnu filɛ ne tɛ siran mun na tuma caman bi bilasira ni mɔgɔkɔrɔbaw olu ka hakilinaw de ye n'i ko silamɛya a jujɔ na anw ka jamana in kɔnɔ yan farafinna tilebiyanfan bolo in fɛ awɔ hali ni mɔgɔ minnu ye Manden kurukanfuga sigi lajɛ mina karamɔgɔ Mamadi Keita wele olu dɔnnikɛbaw y'a jira k'a fɔ Magan Sunjata tuma min na a ye kurukanfuga sigi kɛ fɛn fila de kɛra baaraminan ye a ko jujɔnbaw fɛ danbe ani diina n taalen Gawo cɛkɔrɔba dɔ n y'a mɛn k'a fɔ a fatura sabu bi tun ka kan k'a sɔrɔ a si bɛ san 100 ni kɔ de la a ko ma Jose n bɛna mun i b'a dɔn anw fɛ Gawo yan tuma min na farawuna min ni ani Nabila Musa ye kɛlɛ kɛ o farawuna o ka fanga bɛ waati min na o y'a sɔrɔ sigi bɛ anw fɛ Gawo ne ko han a ko awɔ a tamasiyɛnw bɛ yen hali bi jamana min ka kɔrɔ ka se o hakɛ ma o i ma nazaraw bɛ fɛn caman fɔ u ko jamana dɔw ma ko kɔ tɛ olu la ne yɛrɛ terikɛ n'o ye Ibrahim Bokar Keita ye maninkakɛ b'a ka so a ko tuma min na mɔɔw tɛ yen tuma min na u ka jamanaw tɛ yen o y'a sɔrɔ anw ye jamana ye o y'a sɔrɔ anw bɛ yan a ye nin kuma in fɔ nazarakan de la o tuma maliden minnu sigi bɛ ko kan denmisɛnninw a y'aw cɛsiri ni Mali faamaw n'u m'aw lamɛn bi ni hakilima min nana diɲɛ don o don u bɛna aw lamɛn yala dowlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw wala furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw u y'o faamu wa sabu n'a fɔra k'a fɔ maliden ka ca yɔrɔ min u dun sigilen don jamana ninnu kan n'a kɛra hɛrɛ ye a hɛrɛ de bɛ faso la sɔrɔ a se ka kɛ mɔgɔw bɛ se ka sɔrɔ Faransi jamana kan dowlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sabu ne ma deli ka Asimu Koyita mɛn ale kɔni bɛ kuma bɛnɛgɛmɔ k'a kɛru nka min bɛ kuma dɔɔni k'a walanwalan ka fura bɔ a ɲɛ ma k'a fɔ piyan o tɛ maa wɛrɛ ye o Choguel Kokala Mayiga ye Segu tun ye tɔnsigikɛ ye o Segu ta de senfɛ min ye Choguel Kokala Mayiga ye ko musow ani denmisɛnw n'o ye togodafɛ musow ni denmisɛnw ye olu bɛ se ka jɛ cogo min wala denmisɛnw yɛrɛ dama bɛ se ka jɛ musow yɛrɛ dama bɛ se ka jɛ ka dɔ kɛ sɔrɔ ɲini dɔ kɛ ɲɔgɔnya o sɔrɔ ɲini baara dɔ kɛ ɲɔgɔnya o dabali n'o fɛɛrɛ ɲini na a kɛnɛ kan Choguel Kokala Mayiga a ye fɛn caman fɔ a dɔ ye jumɛn ye o ye maliden minnu n'olu sigilen don tunga fɛ i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Faransi jamana kan kuma minnu bɛ fɔ furancɛ fanga ni dowlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ o kuma ninnu tuma dɔ la a ye se ka kɛ kuma nin a bɛ bɛlɛ kɛ Faransi ani l'Europe jamana an ka jamanaden minnu sigilen don ye a ye se ka bɛlɛ k'u ɲimi ɲɔgɔn na sabu nin lajɛba min kɛra n'u ko a ma ko Forum national sur l'entrepreneuriat des jeunes et des femmes en milieu rural togodafɛ musow ni denmisɛnw jɛ ka dɔ kɛ tɔnɔ siraw bɛ se ka labɔ ni cɛw ye a kɛnɛ in Choguel Kokala Mayiga da sera fɛn caman ma o fɛn ninnu na jamanadenw ka dungo ɲɛma sugandi o b'o la
nga dasira femi fana ma wi ka fo ko malidenw tina son ka tugu frontier fanga don latime fanga marabaw burujalila femi ye je jamana tomunu ni olu beka mali degun ako tuma dola hali na fora ka fo malika sugandili labe sini ko mali na se ko ke kunga ko kama sugandi ke ko sigi fanga na ka ke kechugo mi jasa ko olutina udeke adasira puma chama ma hali maldi minu zigilendo ako bebi puma wa beka nga puma kwale yere ya fokuka minu te fanga kanuna bi e ukato ukufela foke chugo nya yere be famiyali ke ante ayere la mewa sabu mugo minu tumbe hali na untu mawila keneka gelea minu be malini franciche adasira ni mbela jelema chugo mi chokoroba ni musokorbaw ani demise minu be nolu be anga duntuwaru kanu Benkouma ana barake nyonto ani radio to minu nolu bela jelembe kan lame sabo ambe domine inafoko bi bajangara marala antunte soroy nga mi biye yingaw olu be kan lame bi ka sabuke anu yiwon soro dungudu ka damine negenye tana uye somadai ulada fe negenye tani shegi radio mimbe nu kwa mako radio Singere ale koro la voix de Namundige olu be dunkibaru lase otuma bajangara kaw abe kalo fly fuka se kalo saba nyombo yongo mabi autunte dunkibaru soro oni maoma be bajangara wala aka mago minu siglendo Bamakoya nu tumbe afoye kafo kute josena baranyon ka dunkibaru soro ko ka fuye kafo radio mimbe no ye ambara nyonye nale be bajangara kuro marala kubise ka dunkibaru lame dongodo soma dafe radio Singere na be koro ulada fe ni minu masoro ulada fe olu bise ka lame nage tani shegi fitri magwen watila chikorbani musokorbaw shogel ko kala maiga femi fo segu damele anta laye nansira ka soro ka di chikorbani musokorbaw ma bise ka famiyali soro chogo mi krangara ni nyana nga jamana dimunu siglindo tungafe bismillah ma chama be kuma la ko il y en a qui parlent beaucoup nous on a les idées et on travaille hakili de gouvernement là abe baraka hakili te ba barafana te ba maintenant kuma do ni kuma na ni segana ba blaw hami were kala de ante jamana shi contrôle là il exemple là tia français ka do kuma na ya ako ka fa sambi konon de ba ako e baraka su marala ala barkala ale ka carrière là ale sorara yam fa ku me kash yo de fo au bayira que peuple quel était peuple nyongoncheo quel était Mali peuple France peuple nyongonche quel est mimbe ko tinyemo dama be nu e gale asoro ube mimbu uluni minumbe barki utado ube uka jamana nyimo wala muna ode bena ni kele anu bado anana muna ni mimba fe kan kele okama vraiment alaga no wabul ankoni ante banga yoro la de nous on est droit dans nos bottes défendre les intérêts supérieurs du peuple malien ante faire ni kam malion lakana ode anga problème bay no e mogo min toro o ya ku woy ma chamambe ube kan jago akanga ta election la parce que kenema mogo kangake a chamambe mimba ni mogo tanta konon tombala utsekata kwa dugula ka campagne ki hali balma utsekata ufew beto kuma la télé là a gouvernement ikabla o de buka kuma la anko bi namba que élection que comme ça nanko ko élection be kesini a chité se kata dugula campagne donc gouvernement be mogo min sugandi parce que l'armée de Beyoro Belao ni l'armée mogo min sonda buto ke président sini o mo kelembe ni sigi ka fo ko vote make ko vote ngana mura kul ma se kata campagne la ko sodation de mogo blaka bla fangala mangambe na wuli jamana la tuguni ante tout sera fait parce que oye piège dodi anga ta bi au piège la manga wera ka wuli jamana la pour que mogo minu be kenema mogo lame luka se ta fanganta tuguni parce que jamana do dimina quand pousser dans une erreur nous on ne va pas tomber dans cette erreur aye femi fosisan ode kanyoni kando filila anduntina bi o filikono ayo nazara kandefo amba ce élection organisée ni min sera président aki jo oya sor jamana jora il est sûr il est fier il a été élu oya sor aye malikura a fondation ayudo ale ba jo kata nalika manda mana ngore beta ba jo kata et le Mali va se construire comme ça en sera amanga retraite ta
min bɛ taa ka foro la a bɛ taa ka foro la min bɛ taa occuper a mɔdenw la minnu bɛ taa livre sɛbɛn an bɛ taa n ka livre sɛbɛn ne kɔni livre sɛbɛn de bɛ hakili la n bɛ taa n ka livre sɛbɛn sur la transition. Comme le président lui les jeunes peut-être aller continuer ka to l'armée là ka expérience di pour les jeunes donc kuma ba minnu fɔ de nana ka f'aw ye k'a fɔ segukaw ye komatɛsi ko minnu ye komatɛsi bin maa bɛ yen bi minnu ye komatɛsi bin k'u to fanga la a caman bɛ yen olu de bɛ kuma sisan komatɛsi ka wuli pourquoi komatɛsi tɛ wuli fo dɔw ne y'a mɛn ko baarakɛlaw ɲɛmɔgɔw ko n'u u ka juru sara k'olu bɛ segu minɛ ka segu siraw bɛɛ tigɛ gouverneur ye wele ko gouverneur ma a fɔ a ye ko minnu ye komatɛsi bin avec 2 milliards d'arriérés de salaire 2 milliards salaire arriéré 2 milliards olu de bɛ mankan la bi ka mɔgɔw su k'u bila gouvernement contre la n'o tɛ mɔgɔ ma gouvernement de transition jago gouvernement de transition de ministre des finances ministre des industries bila ka na yan ka komatɛsi la ka taa ministre des finances voir ka na ne fɛ bureau la an ye baara kɛ an ko n'ala ya nɔgɔya ma n'ala sɔnna ala bɛ sɔn fana komatɛsi bɛna jɔ komatɛsi bɛ jɔ ne de y'a fɔ a y'o layidu ta a bɛna jɔ ne ye ingénieur de moi je suis un ingénieur le ministre du commerce est un arabe donc c'est un bon homme d'affaires on va donc les arabes c'est des hommes d'affaires notre ministre des finances ale bɛ wari mara mais wari in bɛ do da min ka di a bɛ do la le président de la transition nous a dit le centre de gravité c'est le peuple fɛn o fɛn n'a bɛ maliyɛnw quotidien nɔgɔya aw kana wari lajɛ donc a ye instruction dit aujourd'hui nous avons décidé sur les 2 milliards on va payer 600 millions pour les salariés o wari a bloqué le compte là a bɛ yen a ma di parce que an t'a fɛ k'a di cogoya dɔ la parce que kɔrɔlen sociétéw dɔ liquidera droit sara la wari ni ŋanamura an t'a dɔn mɔgɔ min y'a ta sisan mɔgɔw nana fɔ k'u ka wari ma d'u ma moi je connais un exemple j'étais le ministre de l'industrie en 2004 quand on a itema kumbina ça fait 10 ans kuma wuli an y'a lawuli on a calculé les droits des travailleurs c'était 1 milliard au 1 milliard ça a été versé à l'État à chaque photocopie Bembolo il y en a qu'à privatiser mais j'ai vu récemment dans les droits des compressés 1 milliard 400 pour itema donc encore 600 ni komatɛsi mɔgɔw ka wari kan ka d'u ma a bɛ kɛ gɛlɛya de kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli de bɛ sen na pour que bɛɛ a ka viri ka compte la a tɛ di mɔgɔ si ma a ka taa ŋanamu ka n'a fɔ ko wari ma di sinon l'argent est bloqué par le ministre des Finances dans un compte depuis 1 mois la deuxième chose an bɛ ka procédure de ɲini pour que usine ka se ka jɔ kuraya a ka se ka marché sɔrɔ an bɛ ka fini min jɔ ni komatɛsi wulila cette deuxième fois là a ma caman bɛ yen u tɛna bazin dɔ Mali la de en tout cas si c'est le gouvernement qui a fait ni gouvernement de b'a san ni gouvernement bɛ fɛn o fɛn san a bɛ taa san komatɛsi ni batɛsi la les usines nationales fɛn o fɛn n'u bɛ se k'a dilan olu ka produit de bɛ feere Mali la fɔlɔ tous les pays le font u bɛ tila ka fil dilan ka taa feere donc an b'o sɛgɛsɛgɛli de la pour que n'a fɔra ko komatɛsi jɔra o y'a sɔrɔ a jɔra pour longtemps n ko b'a fɛ k'o de f'aw ye donc ni mɔgɔw nana mɔgɔw su k'u bila transition contre la ko wari tɛ sara u ye a ye wuli ka sira tigɛ o ye mɔgɔ min b'a fɛ ka bila transition contre min b'a jukɔrɔ an b'a dɔn n y'a fɔ gouverneur ye minnu kun bɛ fɛ ka mankan ci ko k'a k'u wele u bɛ min na an b'a dɔn Bamako parce que u bɛ téléphone ci ka ɲɔgɔn ka mɔgɔw bila ka taa Bamako an ka ɲɔgɔn da lajɛ ka mɔgɔw su k'u bila gouvernement contre an b'u bɛɛ dɔn maliyɛnw tɛ tugu mɔgɔ si ko bi maa si maliyɛnw tɛ tugu a kɔ bi ka gouvernement in déstabiliser donc n b'a fɛ k'o de f'aw ye komatɛsi aw ka 2 milliards 6 milliards sont bloqués on est dans les procédures le ministre des finances dit qu'ale ka wari tɛ bɔ c'est un bon financier ale ka wari tɛ bɔ n'ale t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min na n ko n b'a fɛ k'o de f'aw ye parce que on sait que la komatɛsi c'est la vie de Ségou kumaba minnu bɛ fɛ k'a f'aw ye o de ye nin ye hakɛto b'a la sali ala Mahamadu.
cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hakilila ka fɔ Sugel Kukala Mayiga ye kuma min fɔ an tun ye ɲɛfɔli min kɛ aw ye a yɛrɛ seginna bɛɛ kan hali n'a y'a sɔrɔ ka kuma dɔw ye nazarakan ye a ko droit dans les bottes ko olu sen tilenen don a coronen don min kɔnɔ n'o ye samara ye nka bamanankan jɛlen an kɔni fɛ k'olu hakili sigilen don o hakilila tigɛlen don i n'a fɔ ŋɔmi jirana mɔden sabu ala ta kɔfɛ olu kɔ sɛmɛnen don jamanadenw de la nka n'a y'a sɔrɔ ta bamanankan jɛlen o tuma a y'a latilen an kɔni bɛ fɛn min kɔni lase cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw sigilen aw ka sow kɔnɔ kɔlɔsi bɛ aw bolo aw sigilen don aw ka seligolow kan selidɛbɛnw kan aw ka hami ye fɛn min ye la ilaha illallah muhammad rasulillahi ni min ye silamɛ ye nka i kɛra silamɛ ye o i kɛra danbetigi ye o i kɛra diinɛ wɛrɛ mɔgɔ ye o aw bɛɛ ka hamiko ye fasoko de Mali bɛ se k'a yɛrɛ sama ka bɔ nin na cogo di aw bɛ se ka dɛmɛ ni o kuma ninnu faamuyali ye cogo min o ye anw ka laɲini ye sabu bɛnkuma na yan k'a sɔrɔ hali bi ma se n'an bɛ fɛn o fɛn fɔ anw b'a fɔ ni laɲini min ye o ye an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba dugubaw ni dugumisɛnw kɔnɔ jamana kɔkan ani jamana kɔnɔ kuma ni fanba bɛ kɛ nazarakan na walikan don wa a bɛ fɔ maa kalannenw de fɛ i n'a fɔ Sogɛl ninnu i m'a ye hali Asimi n'a bɛ kuma a ka kuma walanwalalen tɛ a dɔn tɛ ni kuma ye o nka anw kumakɛla ninnu an da bɛ ɲɛɲɛ bɔ an da bɛ mugu bɔ anw kɔni o ka ca anw na kosɛbɛ anw de b'a fɔ cu ka tila ka fɔ ca ne kɔni bɛ min fɔ Sogɛl ani Asimu ninnu ne fɔ mɔgɔ ye a yɛrɛ ma fɔ ten ko mɔɔw bɛ kuma u bɛ kuma u bɛ kuma k'olu ko u k'a to yen u ka kuma k'olu bɛ baara de la Asimu ni Sogɛl a t'a lajɛ dugu in kɔnɔ duguba ninnu kɔnɔ dugu min bɛ ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ aw t'u lajɛ yala bolifɛn minnu bɛ mɔɔw donni ka bɔ dugu ni dugu tɔɲɔni minnu bɛ kɛ dugu donda ni dugu bɔta la aw ka finitigiw fɛ yala aw t'o kalama a ti ɲɛɲini o la duguba kɔnɔ bi sira munumunu yɔrɔw la ni jiri jɔ ye waati kunkurunin dɔrɔn fantankɛ n'a ka negeso bɛ ka na Allah katakata nintigi wali doni b'a kun a bɛ bolila ka taa o di bolila baarakɛlaw cɛncɛntigiw negesotigiw mototigiw ne ma fɔ k'a fɔ u tɛ sariya sɔsɔ la dɛ nka n'aw tun sera k'a lajɛ hali dɔɔni ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ mɔgɔ min hali n'a sara se t'i ye san kelen ta i bɛ se ka sara cogo min jamana ka bɛn a kan o sɛbɛn ka d'i ma n'o sɛbɛn dir'i ma o kɔrɔ ye sariya b'i bolo i ka boli siraba kan ni fiɲɛ minnu b'i ka bolifɛn na n'o jatera k'o dɔn a bɛ fɔ nin b'a la nin b'a la nin b'a la wa i bɛna nin sara san kelen wala san fila kɔnɔ i b'a sara kalo o kalo n'o sɛbɛn dir'o tigi ma kaban surɔfɛnminɛ min bɛ kɛ sirabada la finitigiw fɛ n tɛna maa tɔgɔ fɔ o ka bɔ a la bɛɛ hakilila tigɛlen ka boli ni kɔni polisi y'i lajɔ dɔrɔn wala gendarme y'i lajɔ dɔrɔn o kɔrɔ ye k'i ye sariya sɔsɔ a b'a ɲɛ f'i ye fɔlɔ karisa i natɔ filɛ nin i lajɔkun ye min ye ale de b'a fɔ ye i ye jamana sariya in kankɔrɔ sɔsɔ i ka ɲangi ye nin ye nka nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye i tɔgɔw bɛ ta hali ni minɛn b'u bolo k'i bolokɔniden duuru ninnu ta i bɛ bila ka taa an ka san kelen ko labani ka tɔɲɔni dabila tɔɲɔni bɛ Mali mara yɔrɔ o mara yɔrɔ la n'o o mara de bɛ jamana bolo hali n'o mara tɛ jamana bolo kɛ o tɔɲɔni walew bɛ se ka dabila cogo min dɔgɔtɔrɔsow la tɔɲɔni ka dabila sɛbɛntayɔrɔw la tɔɲɔni ka dabila sirabaw kan tɔɲɔni ka dabila kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye jamana finitigiw ye u n'a fɔ k'a fɔ e maa min tɛ sariya la o ni minɛna finitigi fɛ i na sariya ka hakɛ di an tɛ san kelen wala a ka fanga tɔ tora min ye an t'o kɛ bilasiralikanw ye finitigi bɛɛ n'i yera tiɲɛni na dɔrɔn u k'i bilasira n'i yera tiɲɛni na u k'i bilasira o n'o kɛra siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba e dun b'o kɛ o wale cɛjugu kelen na e bɛ ɲangi a bɛ yiri i la k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a kɛra i ye k'i k'a kɛ tan siɲɛ fɔlɔ siɲɛ fila siɲɛ sabanan e bɛ ɲangi wa n'i bɛ ɲangi wari t'i minɛ sɛbɛn de bɛ d'i ma i yɛrɛ ka taa sɛbɛn in sara waati bɛ bolo da ye an hakili man di ka so ma nka ne kɔni bɛ min fɔ Sogɛl ye ka min fɔ Asimu ye a y'aw gɛlɛya tɔɲɔni ka dabila a y'aw gɛlɛya hali Mali kɔnɔ yan n'i y'a ye k'a fɔ feerefɛnw sɔngɔ ka gɛlɛ aw kɛn bɛ ka Mali yɛrɛ n'i bɛ feerefɛn ta ka don n'a ye Mali kɔnɔ aw kɛn bɛ k'o ta k'o tigiya ta k'o di setigi dɔ ma waritigi dɔ ma nka ni sira labilala dun komi jamana koronin don nin cogo la tan a tɛ sira labila maa o maa ne kɔni b'a fɛ ka taa fɛn donni ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye i bɛ taa fɛn min donni o ye nin de ye o tuma i gɛlɛya n'i bɛna feere a sɔngɔ kana tɛmɛ nin kan fɛnw sɔngɔ dɔɔnin don ni maa o maa y'o layidu ta sɛbɛn ka d'i ma i ka taa ɲini jamana kɔ kan ka na n'a ye n'a ye jamana lafaw la hali an k'o kɛ kalo 6 k'o jateminɛ wala k'a daminɛ nin waati la
sangile nimbe bebolo beka kete mo na fogo jose otuma sorona kewa asorobe kewo jamana kodona ni jamana hakilima ukacha ka se hakemima ono obedi mafana ibi war sara fasoyi eni war fara fasoyi yuruku ka dabla ngana mu ka dabla furubanna fulo jogo yali ka dabla bani halanga kalo woro doron ke wala ka laje asimu kuma te jamana jode ngadi mobu jigi fani ka pmayi abese yoro dodla bamana ngo ni ko anga je kanzi hali ni bere de bibolo hali ni marfa de bibolo mo be garabasa ku sigi nga min sigi yoro bena tasuma bodama wala ntinye so bodama kabla be nyugu asigile alama abisari ka wulide maliko mbetene mo na fa jose bita inte dongi baruire bita ite kibaru la sede awde ko kabe jamana jode wa now du majo shugel ni asimu abe ka dafa mu jalana de alaka nyigin jidun auda wa ala yere betuma dola ka nyigin jidun mo da nga ibe o nyigin ji yanu ko ke ka mugu nyigin iba fo ibo o jipu mo doka ala yidi makigi ka mugu nyigi da kono o pu mo doka o katla ka fo ala ji woredma ala tesno wode Allah malika giri mali maraba ni ba fe ka mali mara ni ala insranyai ikana tunyoni ke dabali ni fere tige min ba to tunyoni bi dabla no kera mali kono sangili awde tala ko mali kura ala ka no yanyi amalmo Francis jamana kuntigiya be min bolo bi no ye Emmanuel Macron nanga France fanga doku du latime fanga abe do yere da ko wati latime fanga amana bo sira fe minu usigi walu ku karaba ku usigi ka Ibrahim Boubacar Keita bo fangana no solasiu ye ga o solasi nunu uka jagele ya yere uka farati akeli no yere u fe ni kulu doka jagele ya ko kulu de mako M5 RFP oluka dandigelikela uka ko nyefo baga hakili ni fere ni dabalitike kulu min tumbe Ibrahim Boubacar Keita ka fangai ka yigi yola no laba fangai mafienli de nana ke solasiu ye ibika ka fanga bojo ni kulu fla olu be fanga labi no ye solasiu ye asimuna no femgo ani shugel fanana no femgo o shugel de ikambo kalo temene je jamana uka laje keneba ka no Nations Unies uka korosigi kulu bami no bike sanfla o kene de kansa shugel kukala maiga aye kuma gwelen bawfo ni mgo yere ko bada olu hakli be ni nyona kuma fo la farafina tumami otunye Modibo Keita nunu ni seguturoude kabli olu bora la foka se bima ma be se ka fo mami fana no fana ye aka hakilna gwelen fo otunye General Musa Traoré bo fana ya fo ni France kelende ma ga o ya soro Emmanuel Macron tunte fangana François Mitterrand de tumbe fangana wati o ka damne wati sa o momi fana ye jagele yake doni otunye Alpha Omar Konare France jamana kuntigi kelen ye farafin jamana wele kukata soro Senegali Alpha Masongata mi sigira o kofe no Ibrahim Boubacar Keita ye jonkala utumba fe kale jagoya ka jeni buluno bla sebenye ni jamana borotolaw ye no emela moye adamine Ibrahim Boubacar Keita tunya ke ni jagele onga yala France jamana kuntigi usirale de la sawa umasala sawa anana ke kofe ayre magayara obitain kosana tain o kera shogel kukala maigafe ayi kuma gwelen munu mugotu mase ka miri hali ka tashi doni ka fo ni kuma gwelen nyogom bise ka fo jamana marabaga juguma kene mu jebe ba keneka sabu je jamana be tumbe ni tonsigina o shogel yu kuma min fo wa kabla abwada kaba modo ye ninga ko awa jose ni shogel yere ka kuma ye ay min fo pian ni chogoina ni ale re jonfuru hakilina de wa ne ko ngwa mana bosra o safe jemise munu ni olu murutira jemise undoronte koy hali mogo be awla chekoroba ni musokoroba ni munu haklinai akira kalambayo akela munu garjige madona zara kalanaw malidin chama me bi minga haklinatai ni ya fosaw iyere du ma fosaw nga hali na ya soro mogo be mogo munu ni kuma ni mabbe uluma yala ko ni ye shugel kapmade wa ni ye solasiu yere kapmade chekoroba ni musokoroba amana bo sira o sirafe awde kote ko ni ye puma mi metneninda
ko b'a sɔrɔ a y'o de mɛn bamada wala segukaw kote diɲɛ kɔnɔ ni wa diɲɛ kɔnɔ ni n'i y'o dunanama farinyane ka dubun fa nini k'a mɔmɔ i b'a sɔrɔ a jatigila ye kɔnɔ sogoni ye a kuma fɔcogo wɛrɛ bɛ yen n'i ye fɛn min mɛn baladen da ko a y'o mɛn balaba de da nin bɛɛ ye k'a jira tuma dɔ la sabu an ma Asimu ka kuma mɛn o hali an ye Asimu ka kuma minnu mɛn a ye dugutigi wele a ye kuma nin fɔ nanzarakan na an tɛna segin kuma in kan tuguni nka kuma nin bɛ nin kuntilenna ninnu jira o tuma maa b'a bisigiya k'a fɔ Choguel bɛ ka fɛn o fɛn fɔ komi ale ye politikimaa ye i b'a sɔrɔ Asimu de y'a don a da Asimu y'a dɔgɔ ye nka fanga bɛ Asimu de bolo bi a Choguel ninnu y'o hakilina minnu ta a kɛra Faransi bolo daga wulila songalama ye ka Faransi tɔn si bɛɛ cɛ o sira de la dɔgɔkun tɛmɛnen in farafin jamana minnu bɛ yen n'o ni Mali bɛɛ dancɛ bɔ Burkina Faso Niger ani Chad hali ni Mali ni jamana fila tɛ dancɛ bɔ olu de welela Emmanuel Macron fɛ k'u ka taa Faransi o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen Chad jamanakuntigi o ye sɔrɔlasi ye ni sɔrɔlasiya de tun y'a kɛ a tun tɛna Mali wele Mali ye fanga paro o tiɲɛ nka Chad fana olu fana ye fanga paron kɛ hali ni Mali ni Chad tɛ dancɛ bɔ Burkina Faso ani Niger o jamanakuntigi fila welela Faransi fɛ Emmanuel Macron fɛ k'u ka taa lajɛ min sigi kun ye basigi bɛ se ka segin Libi cogo min nka nin ko in a galomayira yɔrɔ ye fɛn min ye a sigana wale maa b'a bisigiya ni yɔrɔ min ye Mali ma wele n'o y'an fa jamana ye wa Mauritanie yɛrɛ ma wele Mauritanie jamana kɔni ko Mauritanie ka taabaliya kunnafoni lasebaaw ko ɲɔ tun ka ca Mauritanie marabaaw ka u ka wugu la olu senkɔrɔla tun ɲagasalen don ko dɔw labɛnni na o de y'a to olu ma taa nka n'u ye nin ko in lajɛ jamana minnu bɛ yen n'olu kɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'o ye farafinna tilebiyanfan jamanaw cɛncɛnfuga kɛn bɛ ka jamana minnu labɔ n'a jujɔ na anw yɛrɛw fɛ yan Mali kɔnɔ Mali ma wele Faransi fɛ dɔw y'a bisigiya wa ni Jose yɛrɛ b'o la koyi nin kɔni ye ka Mali fara ka bɔ jamana duuru nin na n'o ye Mauritanie Burkina Faso Niger ani Chad o jamana duuru de kɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ papalikɛlaw kɛlɛ Emmanuel Macron ni Faransi u ka taabolo nin ye fɛn min ye ŋaniya don dɔrɔn ka Mali kɛ denkɛrɛfɛ ye ka Mali fara k'a to a kelen na ka bɔ nin jamana duuru ninnu na jate minnu kɔni minɛna kɔni tiɲɛ don a kɔni lakodɔnnen don ka fɔ Faransi ni Mali man di nin waati laban ninnu na hakilila ka fɔ n y'o sabu ninnu fɔ aw ye ni lajɛ in sigikun tun ye Faransi ka kangari ni jagasere da farafinna tilebiyanfan jamana ninnu ye ka fɔ papalikɛla ninnu bɛɛ k'u diliw cioko n'a dabɔkun tun ye dabali ni fɛɛrɛ ɲini ye Mali kɔni senma y'a la n'a kɔni tun dabɔra papalikɛlaw kɛlɛli de kama jamana ninnu na min bɛ yen n'u ka kɛlɛ kolokololen don bi n'u ka ɲi k'u ka daga sigi nin jamana ninnu da la n'i y'a bɔ Chad la i Mauritanie o i Mali o i Burkina Faso i Niger cɛ fila de bɛ yen o cɛ fila ninnu bɛɛ ye Malidenw de Amadu Kufa ale ye Masinaka ye Masina mɔgɔ caman b'a dɔn dɔw yɛrɛ ye kuma caman fɔ komi dalu t'an bolo k'a tun bɛ nin bɛɛ kɛ nka a dalu ma sɔrɔ anw fɛ ani Iyad Agali o Iyad ni cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ne delila k'a fɔ aw ye k'a fɔ ne n'a ye hiji kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye kalo kelen kɛ an bɛ da ɲɔgɔn fɛ an bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ nka o kɛra Maka de a tun taara hiji de la awɔ mɔgɔ don mɔgɔ min ani sa bɛ se ka si dingɛ kelen kɔnɔ don kelen da kelen ne ma a kɔlɔsi a la k'a fɔ jɛ sigi jamako k'u b'a degun a ye o ye n'a y'i filɛ a bɛ yɛlɛ ne kɔni bɛ se k'o fɔ Iyad ko la nka o kɔfɛ de sa tete y'a ta ka kɛ lasigiden ye Iyad ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu jamana bɔrɔtɔli ŋaniya tun taar'u fɛ nka o kɔfɛ u ni Mali ye bolonɔbila kɛ sɛbɛn na ale kɔni tun sɔnna malidenya ma wa hali sini k'ale ye maliden de ko nka komi Mali marabaw bannen don ka Mali kɛ silamɛ jamana ye k'a bɛ fanga kɛlɛ k'a sabu k'o ye ko sabu ale b'a fɛ Mali ka kɛ silamɛ jamana ye kuma min kɔni b'a da o y'o de ye nin cɛ fila de kɛn bɛ k'u ka daga sigi nin jamana ninnu da la Niger Mali Burkina Faso ani Mauritanie hali n'u ka kɛlɛ tɛ ka se Mauritanie sabu Mauritanie ko ye silamɛ jamana ye don kelen da kelen ne kɔni m'a mɛn k'a fɔ o taara kɛlɛ bi Mauritanie kan fɛn min Mauritanie ni muso bɛ taxi kɔnɔ muso bɛ fan min fɛ cɛ tɛ taa ye jama minnu n'u bɛ don i n'a fɔ anw ka sotaramaw musow bɛ yɔrɔ min cɛw tɛ sigi danfara bɛ cɛw ni musow cɛ nka anw fɛ Mali kɔnɔ yan e k'a lajɛ bani silamɛ muso dafalen u ni cɛw de bɛ dorogosew ɲɔgɔn na sotarama kɔnɔna na f'u b'u sigi ɲɔgɔn sen kan walimuso min yɛrɛ kɛlen don kɔsa in na n'o kɛlen don ka ne Jose yɛrɛ ka n jigila misɛnya o ye motoko min bɛ sen na
moto wali muso de be sigi cɛw kɔfɛ moto la dali masa dunya ye kangari da ye dɛ ni ko bɛ nin kuma in fɔ n'a fɔ e ka jose ninnu lamɛn bani ni yɛrɛ b'u ɲɛ sira la wa n'a muso n'u ma motow ta yala o tuma u bɛ taama u tɔrɔ na wa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ye hakɛ to nka ma ba n'a y'a sɔrɔ i denmuso bɛ yen wali buramuso bɛ yen n'a bɛ to ka moto in ta ma dɔn bɛna fɔ cogo min a kɔni tɛ bɛn diinɛ na aw denmusow n'aw buramuso de bɛ sigi wali cɛw kɔfɛ moto la ala dun ye kangari da dɛ cɛ ni muso ni suma tɛ suma gɛlɛn yɛrɛ koyi ni mɔgɔ min n'o kɔni bɛ se k'e furu ka ban n'o ye walima ye a ma k'a yeli ka mɔgɔ ye n'o kɔni furu bɛ se ka dɔn ni ɲɔgɔn cɛ k'i n'o man kan ka taa ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ la hali aw man ka sigi a fila ka sɔrɔ seere tɛ nin bɛɛ ye silamɛya de n'a y'an diya an ka kɛ ala ta ye n'a yɛrɛ dun m'an diya an ka k'an ta ye nka ni kɔlɔlɔ min bɔra a la an ka sigi n'o ye Moritani n ye taali min kɛ yen Mauritanikaw tɛ tulonkɛ nin na dɛ n'a fɔ ko Jose o tuma notre pays n'est pas laïque wa Allah a mana kɛ min ye a tɛ fɔ an kɔ yan ni ne kɔni tun ye jamanakuntigi ye ni ɲɔgɔn ɲɔgɔnnaw tɛ kɛ Mali kɔnɔ ni bɛ mobili ta ka mɔɔw ta ni musow b'a kɔnɔ i bɛ musow dɔrɔn de ta ni cɛw yɛrɛ bɛ ta i bɛ cɛw dɔrɔn ta nin bɛna an kisi fɛn caman ma don min na ne ye Modibo Keyita ka kuma lamɛn jogow kan ani danbe ne ko n ko nin cɛkɔrɔba in tun b'a yɛrɛ kalama koyi ni jogo kɔni tiɲɛna fɛn bɛɛ tiɲɛna danbe an t'a lajɛ n'an sera k'a sɔrɔ k'a di cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ma u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min o tuma an ka dɔ fara an ka cɛsiri kan faso jɔli la faso dun a sinsinnen bɛ mun kan jamana o dugu o a bɛɛ sinsinnen bɛ mun kan guwa du a hakili b'a la an ka maakɔrɔbaw y'a fɔ an ye kɔrɔlen diinɛ daminɛ tuma awa dugu caman bɛ yen nɔ ala y'u halaki u halakira mun na tulonkɛ de tun cayara yen nɔ fo mɔgɔw ɲinana sɔbɛ kɔ fo mɔgɔw ɲinana alako kɔ o tuma n'an b'a fɛ an ka jamana tɔgɔ duman min b'a la o ka to a la an ka s'an yɛrɛ la dɛ an ka se an farisogo la n'an ma s'an yɛrɛ la n'an ma s'an farisogo la ni musow ye wali cɛw lajɛ ka ɲini u cɛw kɔ ni cɛw ɲinana musow kan ka wali musow lajɛ o tuma tulonkɛ n'a barika sɔrɔ an ka jamana kan furu n'a nagasi du n'a nagasi den kolow n'a wolo o tuma jamana bɛ segin kɔ o dun ala m'an kisi o ma maa o maa n'i tɛ s'i farisogo la i tɛ s'i nugu la n'i tɛ s'i nugu la i kan ka cɛsiri min kɛ i kan ka baara min kɛ i kan ka mun min kɛ i bɛ dɛsɛ a la n'i dɛsɛra i bɛ mun kɛ i bɛ tabali ta i bɛ fɔbali fɔ o tuma i kɛra an kalutigɛla ye sɔnjugu fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛɛ b'i sɔrɔ i la o tuma an ka se an yɛrɛ la. Ni jamana ninnu de ye G5 Sahel ye ni Faransi jamanakuntigi ye ni maa bɛɛ wele a banna k'anw ka ɲɛmɔgɔw wele ŋaniya min kɔni b'a la a fɛ o ye k'anw fara k'an to an damana ka ni jamana duuru ninnu tɔw n y'a jira u la k'a fɔ Moritani ko k'olu tɛ se ka taa olu de ko k'u tɛ se ka taa koyi u ye ɲɛfɔli kɛ nka Mali kɔni an m'an wele janko an k'an ban ni dun ko Amadu Kufa ni ko Iyad Agali n'olu ye kɛlɛ bila Mali kɔnɔ bi Mali bɛ lafiya u yɛrɛ ka kɛlɛ kun ye fɛn min ye tuma dɔ la ne Jose bɛ n yɛrɛ ɲininka kore ninnu ta ye diina ko ye n'o tɛ n'i taara Mali kanw kɔnɔ wallahi misiri b'a bɛɛ kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ ko mɔgɔw bɛ yen minnu tɛ silamɛya kɛ nka o cɛkɔrɔba joli joli bɛ yen o musokɔrɔba joli joli bɛ yen min mɔnden ye wali o den ye sɔrɔlasi ye olu kɔni o cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tɛna sɔn k'a fɔ u bɛ seli ko den ninnu k'u b'u t'u yɛrɛ ma ni den tɛ silamɛ ye silamɛya jogo t'a la fɛn min bɛ se ka balo ka sɔrɔ ale tɛ cɛkɔrɔba ni den banna silamɛya ma b'a bolofɛnw na tuma dɔ la o bɛ se ka kɛ sabu ye min b'a to a bɛ segin Ala ma n'a dun seginna Ala ma u bɛ dajiya e fɔlɔ de la ba wa Moritani ye jamana min sariya bɛ boli ye dɛ sariya de bɛ Moritani n'a kɛra k'a fɔ o de sera ka Moritani kisi nin kɔlɔlɔ ninnu ma yala o tuma anw tɛ kalama wa n'i ye anw ka jamana ninnu lajɛ ninnu kɛn bɛ ka kɛlɛw ta ka yɔrɔ minnu sɛgɛrɛ wallahi diina ko tɛ ne yɛrɛ kɔni Jose limaniyalen don n'o tɛ ni diina ko don hali sini nin kɛlɛ bɛ se ka bila sabu u b'an ka maa minnu fɛ yen silamɛw de don a ye se k'a fɔ tuma dɔ la an ka silamɛya bolicogo tɛ kelen ye cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw n ye jamana minnu ko fɔ aw ye sisan ninnu kɔni ye Faransi ka guwanforo de ye Moritani Burkina Faso Mali Niger ani Tchad nin bɛɛ bɛ Faransi sago de la a ka di Faransi ye cogo min a bɛ kɛ ten ni Faransi ko ku ni maa o maa ko bananku Faransi bɛ wuli nɔfɛ kɛlɛ i bɛ t'i ta ɲini fan wɛrɛ fɛ ko Mali de murutilen don bi wa Faransi ka nafa min bɛ an ka jamanaw kɔnɔ ne bɛ misali kelen dɔrɔn di aw ma hali n'a y'a sɔrɔ taji baarakɛbondaso minnu bɛ yan wallahi an denw de a n'a mɔdenw de bɛ yen denmisɛnw de bɛ yen a kɛra sabu ye o baara sɔrɔ olu yɛrɛ murutira kɔsa in na aw b'a dɔn k'a fɔ Faransi ye min kɛ a bɛ o baarakɛyɔrɔ ninnu ta k'o di maliden dɔw de ma o malidenw de bɛ an ka denw ta aw mɔdenw n'aw tulomasamaw k'olu ta k'u bila o baara la hali u t'i sara ka ɲɛ Faransi bɛ wari min sɔrɔ o la yan
n'a y'a sɔrɔ ko Faransi tun bɔra baarakɛlaw olu ni taji feerela ninnu olu ni Total cɛ i b'a sɔrɔ an ka denw tun bɛ se ka fɛn caman sɔrɔ nka maa wɛrɛw de bɛ yen n'olu fana ye malidenw ye wa o bɛ ten cogo min na Orange fana bɛ ten koyi ni fila dɔrɔn Orange ni Total olu bɛ min sɔrɔ Mali kɔnɔ yan wa nin de y'a kɛnɛmafɛnw ye n'o tɛ hali ni baara bɛ kɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan ni Faransi ko k'a di min ma n'an tɛ bila a bɛ di o de ma wa Mali kelen tɛ koyi Mali de b'a fɛ kosa in na k'i puruti ka bɔ Faransi bolo yala Mali na se k'a ɲɛ sɔrɔ wa Mali tɛna ɲɛ sɔrɔ sa wa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw fo ni aw ye dugawu kɛ Mali ka se k'i yɛrɛ bɔ Faransi bolo fɛn ɲɔgɔn tɛ dɛ hali minnu b'a la bi n'o ye Choguel ye kuma min b'a da mun de fɔ aw ye n k'a kɛn bɛ k'i dafa mugujalan na n'a ma jini k'o ɲigin a da kɔnɔ a b'a saran dɛ wa n'a y'a saran a tɛ maa si sɔrɔ k'a dɛmɛ fo n'a kɛra aw ka dugawu ye n'o tɛ anw kɔni tɛ o anw kɛlen don fugulan banfula kɔni u maɲɔ fura banfula maɲɔ furalama wala barakolon bi min tɛ o ye Mali kɔnɔ o man ca dɛ maa kalannenw kɔni tɛ minnu taara Faransi kelen b'a la ni n ko n b'a fɔ sisan mun n'a fɔ Jose e ye nin fɔ nin y'i fɛma de an ka na Faransi jamanakuntigi ye wele min kɛ k'a sigi kun ye ka dabali ni fɛɛrɛ ɲini ka hakili jagabɔ kɛ min b'a to Libi bɛ se ka basigi cogo min nka ni o Libi kelen in lajɛ Faransi kelen in de ye Libi ci wa u kɛtɔ ka Libi ci u ye mun fɔ an ka burudamɛden minnu bɛ yen k'a ye Muammar Kadhafi ko bila a ye na an b'aw faso tigɛ k'a d'u ma o Faransi kelen de y'o fɔ hali n'o fɔli tɛ bɛn maa ma nka n tɛ Faransi jamanadenw ma dɛ nka n bɛ Faransi marabaa jugu ninnu de ma Nicolas Sarkozy François Hollande yɛrɛ ka fusa dɔɔni nka min bɛ fanga na bi n'o ye Emmanuel Macron ye ale yɛrɛ ta kɛra sa ani Mali bɛ n'a fɔ ɲinɛ ani jakuma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin ko in jateminɛkɛbaw kɔni y'a jira k'a fɔ Emmanuel Macron ye nin fɛn min kɛ kun foyi t'a la fo ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ ka Mali fara ka bɔ nin jamana ninnu na ka Mali to a kelen na fɛn fila don a fɔlɔfɔlɔ ye min ye Choguel ko kala Mayiga ye min fɔ diɲɛ lajɛ tɔnba kɛnɛ kan nka jukɔrɔla yɛrɛ ye min ye komi Mali marabaw olu b'a fɛ k'u bolo bɔ Rusila ye kabini Mali y'o kuma fɔ a kɛra i ko jɛgɛji bɔn bɛ Faransi marabaw tɔn na i ko u ka daga wulila songalan t'u bolo Mali k'a b'i bolo bɔ Rusila nɔfɛ u ko Mali b'a fɛ ka na ni Wagner ye a ye Wagner ko kuma in mɛn Rusiw don nka jɔnni b'a dɔn k'a fɔ Faransi ka sɔrɔlasi minnu bɛ yan ko mercenaires t'u la hali n'u bɛ na ni Faransi tɔgɔ ye kɛ an ka dongo dɔnkibaru kɛnɛ kan hali bi yɛrɛ kɛ barosigi min kɛra kunasininko ani kunasininko kɔta ani kununko sakɛ Wagner ko kuma in fɔra Rusi ko olu ka sira tɛ Wagner ko in ma u ka sira t'a fɛ fo ni u donna Rusi n'a ka nafa cɛ Rusi jamana n'a ka nafa cɛ n'o tɛ jamana o jamana n'i b'a fɛ ka baara kɛ n'u ye n'o tɛ Rusila sariya kankɔrɔ sɔsɔ ka ban o t'olu ma baasi wɛrɛ ye o u ko kuma min yɛrɛ bi fɔ l'Europe jamana ninnu n ko a mercenaires kelenw b'olu fɛ yen komi Rusila tɔgɔ bɛ o kan dɛ o de ma bɛn u ma u nana ni kuma bɛɛ ye o kɛra tiɲɛ ye sa o kɛra ngalon ye sa ne yɛrɛ ma ɲɛɲini ko la koyi fɛn kelen kɔni bɛ yen Mali bɛ yɔrɔ min na i ko bi Faransi t'a fɛ fiyewu Mali ka tila la fɛn o fɛn bɛ u bali o ye Faransi ka kɛlɛ de ye hali n'i y'a lajɛ kɛ a ma daminɛ bi o kabini nanzara jamanaw ye farafin jamanaw tila u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ fadenya de la u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ keleya ni ɲɔgɔn ye Faransi t'a fɛ diɲɛ jamana wɛrɛ sen ka don Mali ko la fo n'a kɛra ale ye i n'a fɔ Mali fadugukolo ye Faransi ta de ye wa a dun b'u ɲɛna k'a fɔ ten koyi sabu maa kalannen dɔ ko ne ma régie de chemin de fer du Mali cili ko la olu ni tubabuw sigira a cɛ tɛ balo la bi ala ka yafa k'an ma tɔkɛ y'a fɔ a ye ko he e hakili la ko faso de b'i bolo ni faso b'i bolo anw ta de don anw sago de bɛ k'a la wallahi cɛ in bɛ ala bolo bi a ye nin kuma in de fɔ n ye wa nin de bɛ fɔ an ka maa kalannenw ye an ka jalatigɛbaw ye nin kuma ye tiɲɛ ye dɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Faransi hali n'u ma fɔ da la u ka kɛ cogo de b'a yira e k'a lajɛ bani Emmanuel Macron a ye kuma minnu ta ka Mali sɛgɛrɛ e k'a lajɛ bani ni maa ka bonya bɛ jamana yɔrɔ a bɛ kɛ ten wa hali ne yɛrɛ terikɛw caman bɛ politiki sira fɛ an ka kuntilinaw tɛ kelen ye nin ko la koyi o ko Jose Traoré anw t'a dɔn k'a fɔ e ye sɔrɔlasiw dɛmɛbaa ye ala ye n seere ne ma deli k'a si mun ye ɲɛ na fɔlɔ k'an ka jɔ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ma deli ka kɛ fiyewu Choguel kɔni ne y'o nɔbɔ kabini 1991 nin cɛ in de ja gɛlɛyara k'ale bɛ Musa Traoré tiɲɛw ta a kɛra o ye sa a ma kɛ o ye sa Mali t'a yɛrɛ bolo ye sa wa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni an ka dolatimɛ fanga ɲɛmɔgɔw
ni u ka ko lajɛ a fɔlɔfɔlɔ min ye G5 Sahel a kuma fɔra anw fɛ yan IBK de fɛ awɔ nka Mali b'a fɛ ka to kulu in na nka Mali t'a fɛ ka to Faransi ka sansara kɔnɔ o de ye Faransi murutili ko wa nanzara man ɲi koyi fɛn o fɛn bɛ se ka Mali to a kelen na o dabali di ni fɔrɛ de bɛ ka tigɛ o fɛ u n'a ɲɛ sɔrɔ sa u t'a ɲɛ sɔrɔ sa nka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ka dugawu kɛ Mali ye janfa o janfa hali n'a bɔra furancɛ fanga in marabaw de la n'u bɛ ka janfa de tigɛ ka Mali coro Ala k'an kisi u ma tɔɔrɔ ma maa o maa bɛ yen hali Faransi kɔni tɛ o Mali in kɔnɔ yan maa o maa ye kolatigɛla ye n'i ka hakilina de ye k'i bɛ Mali janfa ka Mali minɛ k'a di a maraba juguw ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ye dugawu kɛ Mali bɛ se ka bɔ ninnu bolo cogo min n'o tɛ Faransikaw u ka minisiri min sigilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛɲɛbɔ la bi n'o ye Jean-Yves Le Drian ye a ye kuma min fɔ aw k'a lamɛn bani. Donc ce matin la réunion des ministres des Affaires étrangères a abordé en particulier la... Songmadena, l'Europe jamana ministre minu no ye kelengelena ka jamana ni je jamana to ni nyonche sratamana utu jera ka srakelenta ka kuntlena kelenta. La question du Mali et en particulier la mise en œuvre de sanctions à l'égard des autorités du Mali qui ne mettraient pas en œuvre le processus de transition démocratique. En répondant à cela à la demande de la communauté économique des États d'Afrique occidentale, la CEDEAO, qui avait les ministres des Affaires étrangères de l'Union européenne en soutien des sanctions qu'eux-mêmes ont prises à l'égard de certaines autorités du Mali. Ne mettent pas en œuvre les décisions de la transition démocratique. Et donc nous avons été solidaires et déterminés. Cette direction, c'est un point important que la France avait sollicité et qui a été largement partagé. Par ailleurs, il y a aussi affirmation et volonté commune de décider du cadre juridique de sanctions qui seront mises en œuvre contre la société Wagner. Cette société qui est une société russe utilisant d'anciens militaires russes basé en Russie, intervenant sur certains théâtres extérieurs, de manière anonyme d'une certaine façon, puisque cette société mène des actions de déstabilisation par procuration pour le compte. Et par ailleurs, se sert directement sur le pays en termes financiers. Développe des actions de prédation et vend des violations, prévarications sont identifiés dans tous les espaces où elle intervient. Il y a une menace d'intervention au Mali. Et l'Union européenne a décidé de mettre en œuvre un cadre juridique
lajɛ pour engager des sanctions contre ka lajɛ cogo min u bɛ se ka ŋaniya ɲagiw ta la société Wagner, à la fois ka resila cakɛbɔlaso ɲagi les membres de la société et les sociétés qui travaillent directement avec cette société Wagner. Donc c'est une mesure mɔgɔ ni ko i bɛ baara kɛ n'o jamana ye u bɛ ɲagi importante. Et sur ces deux sujets, ko fila ninnu kan la Commission des affaires étrangères a fait preuve ni sira in de kan l'Europe jamanaw ka jamanaw ni diɲɛ jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kolo min sigira d'une grande fermeté et ko u ti tulonkɛ nin na u bɛ a ko ta ni saba ye grande unité ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ souligné. Nous sommes en train en ce moment an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ k'a lajɛ d'évoquer la situation en Bélarus ka Rishila ko in lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye et un nouveau train de sanctions ani ɲangi minnu ni olu bɛ se ka kimɛ ka bɛn n'a ye l'égard des autorités de Bélarus va être k'a lajɛ cogo min na Bélarusi fana fanga ɲɛmaw bɛ se ka ɲangi manifestement pris dans un instant, mais le haut représentant vous en parlera dans quelques minutes. min ye l'Europe jamana minisiri tɔw ye u bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye wala ni diɲɛ jamanaw setigi jamanaw l'Europe jamanaw Rusi kɔni t'a la Chine t'a la l'Amérique t'a la l'Europe jamanaw t'a la Japonɛw ni diɲɛ jamana tɔw t'a la yala Mali bɛ se ka n'a yɛrɛ sɔrɔ sa wa Mali tɛna a yɛrɛ sɔrɔ sa wa yala Mali bɛna se k'a yɛrɛ bɔ nin na sa wa Mali tɛna se k'a yɛrɛ bɔ nin na sa wa cɛkɔrɔbaw waa tɔ tora Ala ka si d'an ma dɔrɔn inshallah. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka jamana bɛ nin lahalayaw de la Faransi jamana ye l'Europe jamana tɔw k'u kolokolo k'u bila faso la yala Mali marabaw bɛna wuli u yɛrɛw ka u seko kɛ i n'a fɔ taara min ɲɔgɔnna kɛ Rusi la wa Alimaɲi lasigiden minnu bɛ yan jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka bana min ni Faransi ni ŋaniya ninnu cɛ n'a y'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ Asimu wala Shogel wala mɔgɔ minnu ni olu da tɛ fanga na bi n'u bɛ se ka fara Mali kan Rajal mɔgɔ minnu bɛ yen ni Mali baara ma k'u kɔ kabini Musa Tarawele ka fanga paron waati fo ka se bi ma mɔgɔw bɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu jamana in mara ma f'u kɔ o mɔgɔw la min ye Modibo Sidibe ale ka tɔn de ye fara an ka wuli ye ko sibiri tɛmɛnen n'o bɛna Novembre kalo tile 13 ma ko Mali kurunba o tɔn olu tun ye jamanaden ɲumanya wale kɛnɛ dɔ sigi k'a kɛra Misira ne ko Modibo Sidibe in yɛrɛ i tɛ dɔ fɔ ye ani kɛnɛ in sigi kun ye jumɛn ye yala Modibo Sidibe fana ye jamana furancɛ fanga kɛlɛbaa ye wa ale ye hakilina wɛrɛ b'ale la de ye Rajal. Jose n b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka don kibaru lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo i n'a fɔ a fɔra cogo min na sisan Modibo Sidibe kɔni ye mɔgɔ ye wagati bɛɛ a b'a laɲini ani jamanadenw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na hakilina minnu b'a la kunkilenna min b'a la ani jamana jɔli o miiriya minnu b'a la ka se k'olu da fasodenw kulo kan wa Modibo Sidibe fana kɛra mɔgɔ ye min da donna jamana yɛrɛ foroba baara o yakubayali la i hakili b'a la wagati min Amadu Tumani Ture tun bɛ fanga la Modibo Sidibe a wagati a kɛra premier ministre ye Mali kɔnɔ yan'o cɛ a ye jɔyɔrɔbaw caman kɛ nka Modibo Sidibe ka carrière bɛɛ kɔnɔ fɛn min kɛra n'o kɛra mankutu ye tuma dɔ la dɔw b'a fɔ mankutu ɲuman don dɔw ko mankutu jugu don Ala de b'a ko tiɲɛ dɔn jamanaden dɔw tun y'a fɔ wagati dɔ la ko projet min nana Mali kɔnɔ n'u k'a ma ko initiative ka hakilina ni kunkilenna bila sen kan walasa baloko o ka nɔgɔya fasoden bɛɛ lajɛlen ma ko o min tun kalifara Modibo Sidibe la ko Modibo ye jamana nafolo de détourné ko nafoloba nka o initiative Jose ne ma da la ni mɔgɔ bɛ ni initiative kunkilenna dɔ ka Modibo Sidibe bɔ hakilina in bɛ ta wagati min na ale Modibo b'a hakilina tabagaw dɔ fɛ mais k'a ye k'a fɔ malidenw ka tila ka na nin kuma ninnu fɔ ale ma i b'a dɔn kɔrɔlen mɔgɔ min kɔni don mɔgɔ muɲunen don a ka kuma man ca n'a da donna wagati o wagati initiative la a bɛ projet in ɲɛfɔ tugu la fo mɔgɔw bɛ nisɔndiya a ko mɔgɔ minnu ko a ye wari jamana nafolo daraki a delila k'o fɔ kɛnɛbaw caman kan ko a yafalen don o tigilamɔgɔw bɛɛ ma nka ko ni mɔgɔ min sigara a la k'a fɔ a ye nafolo in détourné k'u kana ni dalu ye walima kiiribo min ka suru la u k'ale Modibo wele yen nɔ o la Modibo Sidibe kora ka jɛ initiative ko la o Modibo Sidibe in a ye taamaw daminɛ o ma daminɛ bi dɛ a bɛ taa dugumisɛn ni dugubaw kɔnɔ ka taa jamana kunkanko kibaruya ɲɛfɔ o de y'a to sibiri tɛmɛnen quartier dɔ bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ sigida 2nan commune 2 kɔnɔ u k'a ma ko Misira Misirakaw ka ekɔliso kɔfɛ ni tɛmɛna Sugunikura la Modibo Sidibe tun welilen don jɛkuluba dɔ fɛ n'u k'a ma ko association
kurumba y'u ɲininga u ko kurumba ko marakakan de don nka k'a kɔrɔ de an k'a ɲɛfɔ walima an ka sigi ka kuma jɛkulu yɛrɛ y'a kunkilenna o ɲɛsilen don fɛn min ma a bɛ fɔ de ma ko bɛn la paix olu de ye Modibo welelen nin kɛnɛ kan Jose ɲiningali fɔlɔ min kɛra Modibo la a bɛ komi an balimakɛ dɔ bɛ yen u ka ɲiningali ma taa Modibo jimi sira fɛ parce que o y'a ɲininga k'a fɔ initiative ko a ma ɲɛ a tun dabara ko min kama k'a ma sen sɔrɔ ko ça a été l'échec total Jose fɛn min Modibo Sidibe ye jaabi kɛ ne kɔni tun b'a kɛnɛ kan faranga wuli mɔgɔw ka wele sera an ma radio Benkouma tɔgɔ la Modibo ye jaabi min kɛ ka tali ka opérative la yanni an ka se ka jaabi wɛrɛw ma o jaabi ninnu o de ye nin ye a b'an balimakɛ ka ɲiningali jaabi. N b'a daminɛ Seydou Cissé ale ko initiative kɛra échec ye daluya jumɛn b'a bolo. A des chiffres forts sur la quantité importée, c'est pas vrai sur les 99%. En 2007-2008, avant l'initiative riz, il y avait 1 050 000 tonnes de riz paddy. Avec l'initiative riz, l'augmentation a été de 50%. On était à 1 600 000 tonnes de riz paddy. Depuis lors, à Yelena 2010, c'est à 2 millions et quelques. Aujourd'hui, pratiquement, c'est à 3 millions et quelques. Donc, c'est pas un échec. Ça, c'est de deux. Ni mamu be étude ke agriculture ni fonkan nous ko Afrique kono jamana jombe nous ke ubise ka ukai autosuffisance alimentaire ke ni jamana duru ta jeri jamana sabata ka cité Mali ba kono u ba fo Mali bise ka ketchodi ay initiative rimta ka engrais subventionné ka semence subventionné ka motoculteur di ka machine di ka tracteur di etc. Wodeta ani ne watila 13% et quelques accordé à l'agriculture sur le budget. Nibeka nanana ko avec 15% est très bien, mais il a ajouté que 2 points et quelques, on était déjà à 13%. Deuxièmement, il l'a dit, le prix du sac d'engrais qu'on a mis à 12 500 qu'on a subventionné. A chien follow do warkata jamana jigine kono ka nyesin tuko dala barakela ma directement au ka sorokala. Uye soroke masna ka boraka kuma. Nete se uluka uye soroke. Uye soroke maintenant maube manga na ko initiative ya donta borata nanya politique kuma na fond bedabla a chiffre na fond bébé warka kem donala abe. Koko 42 milliards c'était l'estimation. À 34,5 c'est 35 milliards. Au 35 milliards qu'on a 21 et quelques milliards au Sénégal ka wari. Ou warim do l'engrais là. Ou warim do nogola. Ou warim di muso numérique piquage ni fonke. Ou be ministre ka nyesi jima. Ou be ministre ka nyesi atona bangono décortiqueuse numa. Odoyi. Mokoshima me kuluka 22 milliards tara. O le ba pokati. Le reste Canada, Pays-Bas, ani pays Danemark ou lui en demain. Lui en demain, Djamana est midi. Sur les 13 milliards restants, Djamana est lui en demain. Donc, ça a été financé pour la part Mali sur le budget de l'État. Au Canada, ni au Belgique, nous faisons, ni Danemark, ni Pays-Bas, Beboluka, Tlenia, don Warkola, ni Pouartoumani, na Tcheno Bafo. D'où on a fait de la passer des comportements individuels où il y a fort à Tigou sanctionné là. Il n'y a pas eu de ça dans le dossier. Il y a flâné. Adam nena mukama dunga fafo crise alimentaire min kera na sira ka chari fambe o san flan temene ko fe pam ni Nations Unies ka fe nbe a uye malu sande kala se antafe jamano ma sana yandi ama importe kana donc namik mo fo angala je ka ko akilina nyini initiative ri Adam nena de parce que amatman manture alaka inala anyaka sankele fe onke do alaka inala me barka dai albi anga do abu tai ni ay ni be juami ka kuma ko be primisia kuma fo initiative kuma fo aswabu boralilla kaniki alaka albi la rasus mai donc ni auto okonala ka fo kiba fo kirata moi je suis pas d'accord chiffre bébé a document bébé nakadi mo mi bata ibalaje na nyina na manya fo donc ko ba fo ban ko kuna maluma nye adonata boranta ukata kolon ko na ukata folige na manye mudo sidibe boray alaka ina la fanna madame Kaidama ali bla ni nola mais attité fanga de toujours donc ça continue ne boray transition nana ou ya blawa wa initiative blawa comme ta fait initiative trop kadwala ou ya fo ko subvention pourquoi kana fo donc initiative ri na kadi u ka wuli tawrela ne ka fo dola misira na nyesini be jamana ka yirita na jamana ka soroma ou ka bla 53 bana c'est tout on a trop fala peut-être trop non on a trop fala au fana boray et un pouvoir nana transition nana et un pouvoir nana ushima blawo na ketcho la ruta ko nala mi bora la beya mangame ama mangame wa aya mangame wa donc jamana sibe sikitani ka bibara ka sinla ben ka sinla gin labe ni initiative to make en 2008 Mali be 3 millions de tonnes ni bo biri la ndake attention aflana mi
ka gelikamaru cari n'an b'a fɔ ma ko nerika a carina fan bɛɛ an ka min tun initiative la ko dun ka fa tɛ jamana jɔ i bɛ hakɛ to a tɛ jamana jɔ mun na c'est comme n'a sɔrɔ e bɛ se ka se yan ni ne b'i fa i y'a dan i sigilen bɛ yan o dun don dɔ i bɛ fana bɛ tila i la pour que bi ta kana tila i la min b'i bɔ o kana tila i la kabini kari kun na min b'i lase i b'o de ta ye a bɛ si ma tuma o b'a sɔrɔ caman kɛra de donc an tun b'o de ɲini an tɛ dun ka fa la an bɛ fɛn de la a tɔgɔ na ɲɔgɔn puissance céréalière an mɛnna an b'a fɔ jamana nin ma a ka kɛ tan a bɛ se ka jamana Afrique de l'Ouest balo a bɛ se ka balo kɛ donc an baara kɛ k'o ta ne content na parce que jeune dɔw tun b'a la u donna la maintenant u bɛ ka malo baara ka labɔ kɔ kan ka feere ni min gɛlɛyala ka dɔ i t'a dɔn malo nin bɔra Mali la an b'o de nɔfɛ o n bɛna da bɛna se o ma k'o kɔnɔna la min fɔra jeune diplômé ko la ni école ko la n da bɛna se o ma a ye kokiri fɔ kokiri bɛ cogoya min na bɛɛ b'o dɔn 2013 campagne tuma la ne sera kokiri à 2h du matin kabini 19h on devait être là-bas 2h du matin mais a b'i ko comme sɔgɔmada fila don tellement jama tun bɛ yen an tɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ dama tun bɛ des étudiants parce que a tuma la jeune diplômé ka ko la u y'a essayer ka mɔgɔ installer Selenge ani office du Niger kɔnɔna la tout ça u tun bɛ tɔrɔkɔ la u fila u présenté parce que ne t'u dɔn u tun ye ne ka étudiant ENA la u t'u dɔn u tun bɛ tɔrɔkɔ la mais kabini initiative nana ale ye min sɔrɔ a la a b'a dɔn a y'a ka sac à dos di sisan n'a ye a bɛ ka fɛn wɛrɛw labɛn a ko ale tɛ Bamako sira yɛrɛ dɔn tuguni il est diplômé de l'ENA a tɛ Bamako sira dɔn tuguni ale b'a dɔn a bɛ se ka sɔrɔ kɛ nin na ka yiriwa kɛ nin na donc an bɛ min nɔfɛ sɛnɛ ka sinsin a ka cari a ka kɛ ka ɲɛ sɔrɔ ka k'a la sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔ k'a la consommateurs ka sɔrɔ k'a la mais surtout n'a bɛ se ka valeur dɔn an kun ka richesse dɔn an kun o y'a ye chaque année pratiquement des millions et des millions de tonnes Afrique de l'Ouest b'o de importer en riz initiative ni mun ye o millions de dollars ni Mali ka dɔ ta o la san o san f'a kana kɛ don dɔ la les 50% de riz consommé en Afrique de l'Ouest a ka bɔ Mali la an bɛ nin de fɛ o. Moi, c'est ce que j'appelle l'esprit offensif. L'esprit offensif. À Sebaï, à moyen bébé, c'est une question politique. Donc, tant qu'il y a importation, il y a même une année, il n'y a pas eu d'exonération sur les importations, etc. Maintenant, c'est gagné. Gambiaka, Gambiaka n'est pas importé. Gambiaka importe les théos. Fin de Chamabi, nous avons dit importé. Adoumbe Sougoula, Mitara Sougoula, Chama Soray. Donc, Angapou, fin Kadoni, Nema Fofin Benyera là, peut-être fin d'autre là, Kuni Kodamine, Iba une idée, Doka Frakatma Beka Tanyefe, Amoudi Nina. Wanga programme Konala, Sene, Moni, Diribara, Paraguin, nous devons examiner 600. Programme ni Sinsine Babodika, Nianga Sisibri. Nanga école na Tuna, Amsika Don. Bara bɛ sɔrɔ bɛ kɛ yiriwa bɛ kɛ donc i hakili sigi o la ni mɔgɔ min chiffre d'i ma ne ka collaborateur bɛɛ n'a ka di tuma i b'u contacter i k'i ka chiffre d'u ma u b'i ka chiffre d'i ma n'a ka di a y'a publier. Jose nin tun ye Moribo Sidibe ka jaabi ye ka tali kɛ initiative la baloko bunakun kan min tun kelen bɛ kunpan ye jamanadenw caman ma a bɛ segin nin ko in ka kuma caman. Rajal wallahi ne ni Moribo Sidibe ni taama ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ a yɛrɛ tulo b'a la an bɛna don min malobɔrɔ 3 de dira ma a ye malobɔrɔ 1 di ne ma wallahi o tiɲɛ ala y'o seere ye an ye taali min kɛ ka yeli kɛ ani minnu bɛ fɔ Bamakɔ a yɛrɛ y'a fɔ ale m'a fɔ ko a bɛɛ ɲɛna nka n'i bɛ baara kɛ baara ɲuman n'o cayara dɔ bɛ fara o kan o de bɛ sinsin ne bɛ se k'a seereya ne n'a y'o taama kɛ ɲɔgɔn fɛ malo dira ne ma Moribo Sidibe fɛ hali bi ne ma deli k'a malo ɲɔgɔn dun fɔlɔ. U nana Moribo ɲininka kɛnɛ kelen kan tuguni ɲininkali min kɛra la o kɛra an balimamuso dɔ de fɛ ko yala k'a bɛ fɛ k'a dɔn Mali kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko clanisme ani favoritisme ni mɔgɔ min ka mɔgɔ bɛ baarakɛyɔrɔ min na o somɔgɔw de bɛ taa k'u don baara la yen nɔ n'i taara Mali baarakɛyɔrɔ la i bɛ ɲininka de ko jɔn de y'i bila ka na o ye bi ye dɛ nka kunu Mali tun b'a denw ta k'u don foroba baara la ka sɔrɔ ɲininkali t'a la se ni dɔnniya ni fɛrɛ o de tun bɛ danganɛmaya kunungo nka bi hali e k'a lajɛ Jose hali goloma sirilen tabaw olu minnu ka tali man ka kɛ kulonkɛ ye n'a fɔra ko polisi concours bɛ yen n'a fɔra ko gendarmerie concours bɛ yen a bɛ fiyɛ de k'i ka sous-couvert ye jɔn ye Jose ne ma da la jamana min bɛ fɛ ka bɔ nɔgɔ la sous-couvert ko man ka ye yen dɛ jɔn de n'a ka kan dɔnniya bɛ jɔn na fɛrɛ tigɛcogo ɲuman bɛ jɔn kɔnɔ mɔgɔ kan ka taa ten de u ye Moribo ɲininko la fana n ka mɔgɔ yala Moribo Sidibe n'a ye fanga sɔrɔ Mali kɔnɔ yan o bɛna continuer wa Jose ɲininkali in sera ma an balimamuso dɔ de fɛ Moribo ye jaabi min k'a la an ni lamɛnbagaw an k'o lamɛn ko bɛɛ ye mɔgɔ ko ye mɔgɔ ko do kɛ mɔgɔ ko do ressources humaines an kan ka ressources humaines ni bâti n'i y'olu ɲininka sisan olu b'a fɔ ko parce que soudanais de tɛ yen tuguni parce que olu b'a dɔn soudanais tun ye min ye i y'a faamu o de ye Mali fondement ye donc mun b'a to an tɛ se ka kɛ 21e siècle soudanais ye n'an bɛ se ka ko in n'an ye refondation de kɛ
Refondation, ça veut dire quoi? Il faut baillement. Anga siganga koma. Valeur nous n'entendons pas anga siguma. Kabarake noye, anga fong sig noye, kanyeta ini noye. Kam marasigo kan, nigo école, éducation de do. École d'éducation kono. Maradu éducation avec damene, kabini du kono, kabini village kono, kabini kare kono kaile. Donc fanka laje, amsika hadamadia, mobi hadamade anka kola, obsika soro en 6 ans chuamna. Obsika chani chuamna. Demsenu bisika lambo noye chuamina. Pour que jamana ka donc afo, sinibala, sinigele bala, nakatabia nakafoni. Refondation koro de o ressources humaines ni, o de bato amba fo, na refondation ke barami bambulu, na kera ka chuala, mais segoka, na kera aklina la na chukola. Ambe bon munka, renouveau de la gouvernance. Maraka fali. Besono mako M5 willa ka femike, ali mromti M5 sympathisant, ali minutunte M5 fait, be jerana ko mara chukoka fali, atika ketukom natmeke ko la chukom. Ya floy. Aflana, renouveau citoyen. Na renouveau citoyen, citoyen de taille jamanaï. Na ba former le peuple, kobe kan ka citoyen de camp. Allez dit date kan ka dola. Le citoyen est le cœur. Donc il faut le renouveau citoyen. Ni république sera, ni démocratie sera, ni ma citoyen sera, asigeli wodeka, il m'a foi sera. Donc humanité ni renouveau citoyen ni, ko de benani ni maoni, mrom na maïna. Na be bo école là, abe éducation be kefana, marakon na la, du kono, ton kono la pour casser cadon, mromindo, absika ke dana moy, aba jamana fait, abe baraka chuola, aba ni ka mabo fin dola. Donc jamana kono ambe ko gan islamé, imite islamé o chrétien, imite chrétien o banka kola. Ni anka ni kobeta, shweli tala, shweli balawa, namara balawa, kase walfe mo balawa, kase jamaka fe mo balawa. E muna ko bison be aka sin bien. Anta reiniga, lo tara fembe tara, muna te kasiki, muna te ton fanga reinigola. Donc au ma ko en bas de la bende. Donc il était don flatté. Mais efficacité 5 ans. Avec tabe moment o exemplarité. On peut pas donner ni sugandi, na ni sugandi o exemplarité mbani ala fa kan no yani. Fembe fora, ale tata hasilido atatu mgore kata moreba tamuna ne tata parce que jamana kodi do jamana kan na folodo adirima non seulement kanata mais abarako nyuma abse ka fe dom na si jamana mai ka baraka to ntifera ibo de barake nto barake indete benkola mais tesi ki la gefu ango foko ba abse ka ken tek akalama mais tek wa kalama tesi kalaje exemple de dam jamana mini sariate la bato matize sariata obesi tabari chukujo abse ka développer chukuji ati développer yata commerce kunda yata loro grossi sube grossi siala we semi grossi siala d'été on veut grossir avec fin belle ka benga mais industrie lu beta abse ka jotu ko ati jo to fankan ka don fin do be no an ka siu ka fin sigo ka jose nyin tunye modibo siribe ka jabiye ka nyeshi malde munu kelembe ka malike u poshi kono nemuru baye nu ba woro togola togo min kaduye u be malde to ka hakew daraki u yere u dro mogo ka nye u deun dro u somo dro ni eni sanfe mogo mandi ite jamana furuba barasoro ni krofon fora kataliko de la nyingali sabana halna ya soro to be kofe donc kibaru nata nuna ameno lasi lamebaga jekuluma u dasira kalanko fana ma mali kalanko be togo minabi ani mali école so be la hala minabi est-ce que sinimbe mali wa est-ce que amega tatogo minabi ni murbo sirbe kara jamana nyamoy mali kalamena sigisowa dambe bena sigisowa est-ce que horonya bena sigisowa kalamo jose bi donc kibaru yani angase barosigi toma kadaga kenenka misira dugutigi kumana association kurumba nyamo kumana anye seria chama soro kenenka hali murbo sirbe akumana ko chama fanaka mimbe talika yuruguru kula nga donc kibaru nata nuna amena anda do fala ko lasi nga yano che ay mi fo mali kalankola kalamo jose o krofo fleni murbo sirbe ni kera misira sibiri tumene ni boru la kadu école konnala ako foke école be tuam na 600 amay ke bego don ne de la ko foka to premier la ni école ko fun dana école sojo lycée jo infrastructure joma sabi école problème temalila parce que Benkouma en 1991 il y avait à peine 21% de taux de scolarisation. Nous sommes à plus de 80% aujourd'hui. Malgré qu'il y a un taux de croissance démographique de 3 et quelques points par année, on est à 80 et quelques % de scolarisation aujourd'hui. Mais bête quand kata école là. Maintenant il faudra bekata école là. Mais école fana qualité quand kanye. Ça il faut qu'on go fort. La qualité quand kanye. N'était me flalade à madame Nebi, à madame Nessini, je te lis simplement ce que je dis de l'école en prévision. Je dis je m'engage à élever la qualité de l'école malienne. Il ne suffit pas que tous les enfants aillent à l'école, il faut aussi que cette école leur offre une instruction de qualité. L'État fournira du matériel et des locaux performants pour l'enseignement et l'apprentissage. Nous stimulons la culture de l'excellence et le respect des règles éthiques dans toute la communauté éducative. Enseignants, personnel administratif, élèves ou étudiants. La corruption, la tricherie, la violence, ils seront sanctionnés avec vigueur. Il faut que ce soit clair. Ça veut dire aussi que nous allons faire de l'enseignant, du maître, qui sera parmi les métiers les plus attractifs.
parce qu'il est mieux rémunéré. Mais à condition est minier, que l'éthique soit respectée. Parce qu'en début, que la morale soit sauve, ou que le produit soit bon. Et ça aussi, système de la 5 ans pour l'aider ou que tu vas mener. Nabi Jamana Jigné Wartaka Dauma, ni pourcentage banina, c'est pour qu'on fait Deuna. Jamana Boke Mouna, parce que Deuna est avenir. Nous le disons qu'à la ben Anyema, quand que Wartaka aussi, Parateka Anyema, nous pentez Krango Bemade. Krango Tamato Bigo la tout est somme. Mais en cas là, tu vas mener. Enseignant, ou quand il parafana que c'est que morale éthique, quand tu école qu'on a. Un parent d'élève qui ici qui est démettre à l'école là, il t'a su, il te fouille qu'on a là, on a qu'à gagner. C'est qu'à continuer comme quand, on équipe nous là, c'est quand, on a une Disney école là, pour nous investir, ni fait pour la fondation qu'on a là, ni fait blosraka, initiative fait psychiatre sraka, avec contrôle study, avec vérifier study, observer dans la cafoni, à la cadier, au 5 ans, mais vérification dernière, ultime, où il y a parents de l'outil, au début école du Doudou, au début d'Intatekana, au début de Métrier, pas Giorgio. Nous avons Giorgio là, nous devons au début aux citoyens. Ça c'est la qualité d'homme, comme je vais dire tout à l'heure. Maintenant, ce qui concerne l'école, ils n'ont pas d'emploi. C'est vrai, moi je suis juriste. Il y a 8000, 10 000 et quelques en formation là-bas. Ils n'auront pas d'emploi. Les psychopédales, les géographes, ils ne trouveront pas d'emploi. Donc il faut renverser le système. Il faut renverser le système, le fixer baradegui, ani apprentissage, ani professionnel, ani filière scientifique technologique en banquant ka bamba ou des camps. Donc, croyez vous dire, en boulot, et cabinet fondamental là, apprentissage de métier donc en cadamne cabinet, lycée technique professionnel kachaya, 2030-27 mouvement. On va sur sécurité de manan kunano, une lycée professionnel terromna, lycée technique terromna, kafra lycée d'enseignement général. Aucune commune ou intercommune centre de formation professionnelle terromna. Parce qu'en voulant la région bébé c'est la croissance qui est développement. Mais faut qu'on c'est pour ça qu'on a commencé à l'université de Ségoudio. Doa c'est l'université de Ségoudio qui a étudié financé à la Caïnec à la ville effectivement financé Ségouino. Mais l'université de Ségoudio financé. C'était sur le budget de l'État. C'est la volonté de faire un touré. Par contre, ce que la Libye a directement financé là-bas, c'est la grande mosquée ici. Le campus de Kavala. Avec un mot Chamaïni ou avec Kavala. Comment une telle structure est ici, le campus de Kavala. Mais bête que ta université là, nous offrons un fort, on va faut qu'il y ait élitisme. Mais aujourd'hui, système LMD, Nanya Ladje, lycée technique professionnel Kachaya, Institut universitaire de technologie Fana Kachaya, Antonyama Lukukman à 600. Pourquoi pas un institut, pourquoi pas la recherche sur les semences, la meilleure façon des techniques culturelles, la transformation, la vente, le stockage, etc. La mécanisation, le travail sur ces machines-là, la conduite de ces machines. Mais vous imaginez le nombre de capacités de métiers qu'il y a à faire dans un tel institut, en même temps de continuer avec l'IER, la recherche sur le ré. C'est autant d'emplois et de créer et qui vient soutenir une filière qui doit être une filière d'exportation pour le Mali. Les pots et cuir, pourquoi pas un institut de pots et cuir. Donc, Fanga la Djek, nous, on a dit que nous sommes des sociodémocrates, dans la social-démocratie. État quand a fin État qui joyera là. Kala ben ani kenre ka bara ke ñogon fe parce que fenchama le jamana kono soron yiriba bara mais investissement kan ka kala foro au ka green tellement que kenre utu ñesham état stratégique en même fond état tastage ale kan kan no wari de ka douala ka bla niveau là kenre utu kan investissement ke tuamna ka soro di jamana ni to ni office du Niger la jebi ni système fagibin tabi ni aéroport rallongé à Tombouctou fenke binote cultivé ni engrais bekala avec produits bio au devait sans facilement en Europe ni sikasota aéroport mbe ka d'offre entreposage, aide régionale, nous sommes aussi quelque chose qui doit. Ni bête donnée de lait, nous aussi des man si inventé, à bête donnée d'eau. Mais nous aussi des co, ni à la cadia, c'est la volonté politique. La volonté politique de mettre en œuvre. De commencer de conduire avec tout le monde en tant que tel. Donc, école, fakakete, namakete au tebe. Corruption, machin truc, au chiban kake, éthique de kanka. Maintenant, nous au fort, nous nous 600. Nous bassi qui bec la bec à élément. Nous nous boram beke, koflabeo. Système d'apprentissage, obé. Ani, qu'on appelle contrat de reconversion professionnelle. Correct. C'est kake, jeune diplômé mounou. Barambe soro, métier psyka kubu ka bara soro kubu lamine. Yani que fin ka soro, ou bien c'est kuta fin kamina. Donc, on m'a non. Mais ni de angan ni bede kuma qui nous fait. Parce que ka jamana nous redresser
organiser a ma nɔgɔ fɛn caman de bɛ ka kɛ a ka gɛlɛn o de y'a to an ko an ka taa assise la an ka bɔ ni projet commun le minimum pour le redressement du Mali et la refondation du Mali parce que a bɛ gɛlɛn tellement que mɔgɔw jɔ ɲininka dɔn dɔn mais nin bɛɛ ye mun ye jamana ko de don bi bi n'an bɛ fɛn fɛn kɔnɔ Mali sinikɛnɛ ko de don a kana dogo mɔgɔ si ma an bɛɛ kan ka baara ko de kɔnɔna la an minnu ye denmisɛnnin ye n'a b'a fɛ k'a ka mɔgɔkɔrɔbaya kɛ ka du sɔrɔ aw ka mɔdenw d'a ma an bɛɛ hakilila ka tigɛ k'olu fana b'u ka adamadenya kɛ jamana nin kɔnɔ ka sɔrɔ jamana in y'an ta ye o de décision bɛ kan ka ta bi o de problème kan ka ci bi o de maaw ka kan ka ɲini bi k'u sigi u ni maliyɛnw ka baara kɛ. Jose an ye nin de sɔrɔ k'a lase Modibo Sidibe taama min kɛ misirakaw bara sibiri tɛmɛnen nka ni ala y'a sijɔ ka dɔn kibaru nata n'u yira an na barosigi tɔ ninnu a bɛna lase inshallah. Rajal i ni ce an balimaw ni bɛna dansigi kɛ bi a ka dɔn kibaru la an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ kunungo laseli ma se ka kɛ aw ye o tun ye gɛlɛya dɔw de ye o gɛlɛya ninnu ala y'u wele aw k'a dɔn k'a fɔ min ye imurako ye a baaraw daminɛna ni maa min b'a fɛ ka taa imura la an ka convoi fɔlɔ bi bɔ yan 14 décembre y'aw gɛlɛya kabili sisan a ye weleli kɛ 76 06 60 66 76 06 60 66 kɛrɛnkɛrɛnneyana min ye kucalakaw ye ani sigasokaw a y'a lajɛ teliya a ko a labɛn an ye kibaruya dɔw sɔrɔ ka bɔ ye a y'a lajɛ teliya an ka se ka baara ninnu kɛ min b'a to wasa bɛ sɔrɔ aw la aw ni cɛ ka tulomajɔ la hakɛto bɛ ni kan sali ala mahamadu